min ye Kompolo Jara ye Modiboka Jara a n'a ka danga n'o ye Mamadi n'an b'a wele ko Modi Ɲagate olu ye wulikajɔ kɛ juillet kalo tile 21 siganama 3 u y'u bolo da olu kan ni siganama ninnu kɔni fala ye ko ninnu ɲɛ tana ye moto yɛrɛ de ye koyi wa min ye bolimafɛnw ye u ɲɛ tana ye o ye kibaruya sɔrɔlen sa brigade mɔgɔw kɔni wulila sa k'u bolo da maa fɔlɔ min kan o ye AB ye san 17 IT ale ye san 27 ye min ye OT ɔnzɔn kɔma Ɲagate a filila nin tɔgɔ ninnu na wa ubiyɛn togolalakaw de don n y'a faamu sisan 38 ale bɛ ka taa naziya fanfɛla la dɔɔni kunnafoni kunfɔlɔ y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu maa min fɛn fɛn filɛ nin ye u kɔni sigana de kɛlen la sa k'a fɔ ko moto 2 suɲɛna u yera o la so dɔw kɔnɔna na so minnu yɛrɛ tɛ kelen ye Yirimajɔ plateau lakaw olu fɛ yen moto ninnu suɲɛnen u tilala ka t'u feere sabula min ye maa sabanan bɛ yen mun b'u bolo ni a suɲɛna ka ban ale bɛ taa bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada ka na ni musaka ye ale fana minɛna u bɛɛ lajɛlen nin waati na sa finitigilakaw olu tilalen kɔ o la sa u y'u bila min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamaw ka bolo kan wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko min ye polisilakaw ye u ka polisi directeur ba ale ka haminaba de ye nin ye n'o ye inspecteur général de police Yusu Kone ministre Dawudu ni ale bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna sa ale bɛ dɛmɛ kɛ ko k'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen fɛ maa n'i ye sigana ko ye walima n'i ye ko ye ko min ma taa Jimi sira fɛ i bɛ se ka nɛgɛjuru sira min ta sa o ye 101 Kompolo Berete polisi direction ba kɔnɔna na sɛbɛn a fa sirila ale fɛ